Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala tanu ka ala barkada. Ambe sali cidew la son hɛrɛma kan n'o ye alakira ba ye. Kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔn ya fo ka taa jɔ don se ala ka an bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ bi jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan nin ye an ye Sikaso ka bɛn mɛ kalo tile fɔlɔ ma san 2025 ka kɛ ni asilamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaraba min bɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ u ka mawuludu min ni u b'a labɛn sango san min na ɲɛnɛmaya an fa n'an ka Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba fɛ a Seyidi Sɛri Usumani Madani Hayidara ala sɔnna a ma a dɔgɔkun kɔnɔ u bɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛnya k'o kɛ an balakaw ni karamɔgɔw ka sigi ye o kɛnɛ sanuman de filɛ nin ye min ni an balakaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kana bɛn ni nin kɛnɛba in ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ sanuman in kan jɔnjɔnw taara k'a di an ka musobaw ma mun ka wulikajɔw ni cɛsiriw bonyana kosɛbɛ ka tila ka enveloppe ta k'a ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma n'o ye Alhaji Bakɔrɔba Dugu Kama ye. An balakaw farala ɲɔgɔn kan tuguni ka enveloppe ta k'a lase an fana karamɔgɔ ma a Seyidi Sɛri Usumani Madani Hayidara a ye olu dɛmɛ k'u kɛ danbetigi ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ kan Sikaso musobaw caman kun bɛ fo ka taa se an balima kerecɛnw ma olu fana kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Kuma minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ yanni karamɔgɔ ka kuma ta ne ni aw an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ce k'u ni baraji an ka wele jaabili la. O kɔfɛ an bɛ foli lase an karamɔgɔ ma Ba Madani Hayidara ye sinsan koli ka bila cɛkɔrɔba min n'a denw ɲɛ. N'i y'a mɛn a ye n'an ka sinsan jiri bɔ mɔɔw ye min turu ko don n'o tɛ ni Taliban masa ye min turu e tɛ se k'o bɔ. Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ni cɛ min jɔra sinsan ni bɔli kan i bɛ to kɔfɛ n'o tɛ n'i nana k'i ɲɛ jɔ a ɲɛ na i bɛ fɛn wɛrɛ fɔ i kumana o fɔli kan. Abaden anw bɛ fo k'i barikada e jɛko ta e nege ti bɔ. Abaden e de kɛra sanji ye ka diɲɛ laban jadi tasuma bɛɛ faga. Abaden e de kɛra sababu ye ka musow ni cɛw k'an kisi diɲɛ laban lebu badabada ma. Diɲɛ laban lebu badabada ye mun ye? E de ye musow se u yɛrɛ la ka cɛw se u yɛrɛ la k'u denw kɛ halalaw ye. Bamanantile tɛmɛnen kɔfɛ cɛw ni musow u bɛ se ka mun di u denw ma wasoko la min ka bon ni halalaya ye. Cɛkɔrɔba ɲuman o e kɛra o sababu ye. An bɛ fo k'e barikada k'an baw fo n'o ye Tani Jara n'a dɔgɔw ye k'an balimakɛw n'an balimamusow bɛɛ lajɛlen fo. Nin kun ye Sikaso musow ka folikan ye Nɛnɛ Jalo tɔgɔ la ka di nabaga bɛɛ lajɛlen ma ko a bisimila Sikaso an n'an bɛ ku. Ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ minɛ, Ala k'an ka jamana basigi, Ala ka faama ɲuman bila an kunna, Ala ka hinɛ an ka taabagaw la. Jɛlen la ne bɛ kuma ta Sikaso chrétien catholique musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka foli fɔlɔ an daba masa la ale min kɛra sababu ye ka bi don in jira anw na. N'o bɔra ye n bɛ Sikaso jama bɛɛ lajɛlen fo. O kɔ an bɛ foli tɛngu an karamɔgɔ Usumani Sɛri Madani Hayidara la ka bɔ k'a fo ka segin k'a fo. E sike cɛkɔrɔba ɲuman dan tɛ i la. I ye kanuya de jira anw na. I y'a yira anw na k'a fɔ ko diinɛ bɛɛ dama ka kan i bolo. I kɛra kerecɛn ye o, i kɛra silamɛ ye o, i kɛra bolisɔnna ye o. E de ko anw bɛɛ bɛ bɛn Maliba in kɔnɔ. E de ko Mali ye anw bɛɛ lajɛlen ta ye. Ayiwa anw bɛ se ka mun fɔ ka Ala fo e karamɔgɔ Usumani Sɛri Madani Hayidara ko la. An bɛ dugawu kɛ i ye bi. Sija ni kɛnɛya o bɛ Ala de yɔrɔ a k'o di i ma. Labanko ɲuman a k'o di i ma. Ni sago jugu sago Ala ka i sago kɛ i ye.
Sikaso chrétien catholique muso bɛɛ lajɛlen ko ka bɔ ka i fo u ma dan sɔrɔ i la. An bɛ dugawu kɛ an ka Maliba ye halisa Ala k'an ka Maliba suma halisa Ala k'an bɛn kelen ma hɛrɛ Ala k'a sigi Maliba kɔnɔ matigi Yesu tɔgɔ la amen. An nisɔndiyalen bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo wula in na ni hinɛ fɛn présidente tɔgɔya ye ba Aminata Traoré madame Wolo ba Aminata Traoré ka bɔ ka foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa an n'an karamɔgɔ an n'an ka lamɔbaga diinɛ jitura cɛba in Sharif Usman madame Haidara a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ko ka foli s'u ma ani diinɛ musobaw n'o ye Ansar den musobaw ani an ka chrétien musobaw Sikaso musobaw ka foli di bɛɛ ma a n'a cɛbaw. O kuma an ka finitigiw k'olu fana fo ka bɛɛ lajɛlen fo ko a bɛ a ɲini Sharifukɛ fɛ ka dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ka dugawu kɛ Mali jamana ye Mali bɛ se ka basigi cogo min na bɛɛ ni kelenya bɛ se ka don Mali kɔnɔ ani kɛrɛnkɛrɛnnenya Sikaso ka dugawu kɛ Sikaso ye ko an ma ɲina mɔgɔ minnu bɛ fɔra anw ma n'olu bɛ bɛn ni anw ye su ni tile anw de kun bɛ suma na olu kun bɛ tile la ko Ala ka hinɛ u la ka yafa u ma Ala ka Mali banba ka Mali bɔ bolo la Ala ka diinɛ dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka silamɛ diinɛ dɛmɛ k'a dɛmɛbaga bɛɛ dɛmɛ ka silamɛw dɛmɛ u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko Filistin kɛlɛ cɛw bɛ ka musow bɛ ka faga su ni tile denyɛrɛninw bɛ ka faga cogo jugu la ko Ala ma tasuma in fɛnɛ kɛlɛ bɛ yɔrɔ silamɛ jamana kɔnɔ Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya wa Ala ka diinɛ dɛmɛ k'a dɛmɛbaga bɛɛ dɛmɛ ka Ansar diini taa ɲɛfɛ k'an ka dɛmɛbaga ɲumanw ye. Salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. N bɛ foli daminɛ n karamɔgɔ la fɔlɔ karamɔgɔ i n'u la ka foli bila tanti bɛɛ lajɛlen na ka segin ka foli bila an ka seyidaw n'an ka sekuw bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini Ala fɛ si ni kɛnɛya halisa Ala k'a kalifa aw la aw bɛ min ɲini setigi Ala fɛ aw yɛrɛ ye ani anw ye Ala k'o kɛ an ni aw bɛɛ ye Ala k'o kɛ aw yɛrɛ kama o kɔfɛ an bɛ bonyamasegin da karamɔgɔ ye tamasekuw tɔgɔ la bonyaw a mɛnna sira bɛ di an ka tamasekuw ma u ka kuma nka segu ta an kɔrɔ ye a bolofa kɛr'o kan kosɛbɛ an bɛ karamɔgɔ barikada ni o ye Ala kana o bɔ an n'a ni ɲɔgɔn cɛ Ala kana an segin an kɔ fiyewu o kɔfɛ n bɛ foli bila Amsar bɛɛ lajɛlen ye ka foli bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ye surtout ne bɛ baara kɛ baara bonda min na décoration et mise en place n ka président bi Alasi Sangare a n'a ka élément bɛɛ n ka maître ni n ka décoratrice aw bɛɛ ni wula ni kɛnɛ kan ani n ka président Bako Jikoroni Ngoyiba ni ye tamaseki ye ka dɔgɔnɔ fo kɔni o ye ɲɛmɔgɔya ye donc an b'a fɔ Ngoyiba ma k'a ni wula ne ka comité Bako Jikoroni aw bɛɛ ni wula aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc o kɔfɛ n bɛ kuma an balima tamasekuw kan puisque n bɛ yan nɔ olu de tɔgɔ la n b'a fɔ tamaseki bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan tagala san wa kawini jɛrɛ walibas donc hali dɔw bɛ yan minnu tɛ tamasekuw ye nka o ye laminɛni kɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ k'an karamɔgɔ de y'an dege o la ko kan min ka di ka tɛmɛ kan bɛɛ kan o y'i yɛrɛ ka kan ye o b'a yira bi wulada in na kan si man di ka tɛmɛ tamaseki kan kan donc n b'a fɔ tamasekuw bɛɛ lajɛlen ɲɛna a narha awa naga silmade masina daga amgari ka wani daga atitan mudan awai jan ti de tagas awai awarha masina awena jan awarha Muhammad annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awen daga sil kam afurni hanema na nil kam ya anushami wadektar hannes fo wadektu husayn nes wadega aratan nes wadega al-jamaat nes wadega zurf nes arha masina gasa arhanta ay magasa masina nta fo arha donc an magaya kaltama shafu adita simi annal kuma ya hadiswa awai jan isan masina asdidi tras merci donc we mbalma tamasheku ni yoray mais koron fela fe an jembe kan wérela mi ye koroboro kan ye bamanan ta do u fe ko koroboro kan shiadu koroboro ye choy koro de ko dugu kono mo
mɔgɔ bangena kɔrɔnfɛla dugu kɔnɔna na u wele de ko koyira bɔrɔw sina bɛ f'u ma de ko songoe ni yɔrɔ la n bɛ tanti ale ma fo kosɛbɛ ale min bi tamasɛki denw ni kɔrɔbɔrɔ den bɛɛ kunna wolo n'an karamɔgɔ ka jɛɲɔgɔnya ye an b'a ɲini ala fɛ si ni kɛnɛya ala k'a di ne ba ninnu bɛɛ ma u bɛ min ɲini ala fɛ u bɛ se ka min ɲɛfɔ ani min tɛ se ka ɲɛfɔ ala k'a bɛɛ nɔgɔya u ye donc b'a fɔ kɔrɔbɔrɔdenw bɛɛ ma wando hoye koral basisi warga yar koy ma dan wose haydi ka woro ba yar koy nder koy dia ma hiro wanda torro kur geme yar koy nder koy dia ma hangandi yar alfa wo banda a dunya ka koy alakara yani nga kuma damne be ala fo ka barkada ka soli ke kira Muhammad ko kisinne ma bay karam koy bonya be kuma la am sar cheba wo bonya be kuma la am sar muso aw bela jeli bonya be kuma la ne tokoy madame Maïga Aïssata Modibo Sidibé ne promotion de la femme directrice régionale par intérim karam ko an ni son diale no bi ki kumbe sikaso ne taye folie nga la yini do be mfe ne kumbe ala deni ne ka se ka ye parce que fin do be o be an musulakaw deme ko sebe hakila ande la kani damakasi nyogo ke imam chamye ni yele ma chama yala ne ka hamina ko folo oye an b'a fɔ min ma ko VBG ɲangata wale an y'a jateminɛ ɲangata wale fanga ka bon Mali kɔnɔ kosɛbɛ nka kɛrɛnkɛrɛnna Sikaso n'i ye 2024 lajɛ an ye ɲangata wale 500 ɲɔgɔn de sɔrɔ fo ni bɔn kɛra la o ɲangata wale in kɔnɔna na bibi na an bɛ don min na sisan muso 8 bɛ kasobonga Sikaso kasobonba na o muso 8 k'a daminɛ san 16 ka taa san 45 denmisɛnnin mɔgɔ 10 o bɛ a kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min pour que k'a yira u la ɲangata wale fanga bɛ cogo min an ka région kɔnɔ ne ka damakasi filanan bɛ min kan o ye ɲɛnaminimafɛnw ye karamɔgɔ n'i ye jateminɛ denmisɛnninw ka ɲɛnaminimafɛn a warankata a bɛ fan bɛɛ an tun bɛ cɛmaninw de ta fɔ mais bi musomaninw fɛnɛ bɛ ka don a la o ye ne ka damakasi filanan ye ne ka damakasi sabanan bɛ min kan o ye furusa ye an ye étude dɔ kɛ o étude restitution y'a yira ko 2024 kɔnɔ ko mɔgɔ couple 400 ani 87 ani 7 k'olu de ka furu sara Sikaso tribunal la o ye minnu ni papier bɛ olu la olu ka furu sara nka karamɔgɔ o mɔgɔ 400 kɔ la mɔgɔ kelen de bɛ min ni an kun tɛ diinɛ kelen na n'o bɛ chrétien diinɛ la a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ an ka diinɛ la karamɔgɔ ne ye jateminɛ min fɛnɛ kɛ o jateminɛ bɛ min yira ka yira ko an ka furu kɔnɔ ko kuma ɲɔgɔnya tɛ an n'an furuɲɔgɔn caman ni ɲɔgɔn cɛ o ye furusa cause caman ye furusa cause filanan n ye min jateminɛ n ka baara kɔnɔ o ye an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye walasa yanni furu ka kɛ sabanan o ye mɔgɔw ma préparer furu kama an bɛ furu ko parce que n si sera furu ye mais i b'a sɔrɔ an yɛrɛ ma préparer furuɲɔgɔnw tɛ furu kun dɔn u tɛ furu sariya dɔn ne ka hakɛ ye mun ye furu kɔnɔ u t'o dɔn o ye kun damadɔ ye n bɛ se ka kun damadɔ min fɔ furusa o kan n'i ye jateminɛ kɛ i ka lasegiw kɔnɔ i bɛ to k'a fɔ ko silamɛya ye jogo ye karamɔgɔ ni silamɛya ye jogo ye an bɛɛ lajɛlen bɛ don furu kɔnɔ n'an ka jogo de ne b'a ɲini i fɛ en tant que le président du Haut Conseil islamique en tant que le guide spirituel de Amsardine a k'a fɔ an ka karamɔgɔw ye an ka sigi minnu bɛ kɛ an ka kutuba minnu bɛ kɛ ne b'a dɔn caman kɛra dɛ mais kutuba minnu bɛ kɛ u ka to ka u da lase ninnu ma k'an ka hakɛw fɔ n'an bɛɛ ye ɲɔgɔn ka hakɛ dɔn furu kɔnɔ adamadenya kɔnɔ ne hakili la ka ɲɔgɔn ka hakɛw bato an bɛ ka gɛlɛya fɛn fɛn fɔ n'o ye ɲangata wale ye o n'o ye ɲɛnaminimafɛnw tali ye o n'o ye furusa ye o
ne hakili la a bɛ dɔgɔya ne bɛna bɔ kuma kɔnɔ ka hakɛto ɲini nin bɛɛ fɛ n'o y'a sɔrɔ n donna mɔgɔ min gasi la salamu aleykum. Salamu aleykum. N bɛ bɛɛ fo n b'aw fo yanni n ka aw fo fɔlɔ n bɛ barika da Ala ye ka sɔni an kuntigi ka kisi ni nɛɛma ba ye ka tila ka an fa ɲumanba in fo n bɛ foli bila Ayidara la bi kunun de tɛmɛna Ayidara ni hakili b'a la don dɔ la an musow aéroport muso international an ye mobili fa ka taa e bara a don y'a sɔrɔ an kɔnɔ mɔlen don an kɔnɔ gannen don mais a don i y'a ɲɛji cɛ i ye kuma ɲuman fɔ an ye ka an jigi sigi ne b'o o waliɲuman dɔn k'i ye bi a don ne tun bɛ jama la dɛ mais bi ne nana Sikaso aéroport directrice ya la a sababu belebele a ye e ye dɛ parce que a don ne kuma dɔn an jigi kɔrɔ a kuma nɔgɔn donc an b'o foli k'i ye ne kɔni banana ka na kuma na ma sigi n'a ye mais waliɲuman dɔn in tun bɛ kɔnɔ k'a fɔ n'i m'a fɔ a man ɲi Ala ko ni ɲuman kɛr'i ye a dɔn ɲuman dɔnbali man ɲi o la hali kafiri ka fisa n'i ye donc an b'i fo k'i waliɲuman dɔn i ka hakilina la k'a di diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma hali bi i ka foli tɛ ban dɛ an bɛ dugawu de k'i ye si kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a di i n'i ka denbaya bɛɛ ma k'a di Amusaden cɛman musoman maliyɛn silamɛ min tɛ silamɛ i yɛrɛ ɲumana diinɛ wɛrɛ mɔgɔ i ye bɛɛ considéré i ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali k'a d'o ma i bɛ bɛn de ɲini i bɛ bɛn ɲini ya Rabbi Ala k'a dɔn i ye Ala kira k'a dɔn i ye ya Rabbi ne bɛ bɔ kuma na parce que n donna kuma na n ma sigi n'a ye mais min bɛ n bolo k'a f'i ɲɛna o de tun ye nin salamu aleykum bɔra kuma la a ye yafa n ma. nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an fana an karamɔgɔ a Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase ne ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا لكنك أمي على فو كعلى بركة كعلى ولي المنو كسولة كربا محمد صلى الله عليه وسلم كسولي أسود لسانمونك كسولي أكسابا يمونك كوفي أمبانغ فولي نيسي Sikaso ka bɛɛ ma ka kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔw ye ani an ka diinɛ lakɔlɔsibaw an ka imamu ani dɔnnibaa fɛn o fɛn bɛ Sikaso nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ a bɛɛ ye nin kɛnɛ in kan an b'an ka kerecɛnso 2 fo u ye an bonya ni hadarili ye nin kɛnɛ in kan an b'u fo ko matigi ka duga an n'u ye o kɔfɛ an ka muso ɲɛmɔgɔ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ u kumana an b'u fo u ka kuma ɲuman ninnu na san o san a ka ca la ni Ala sɔnna an ni an balakaw bɛ sigi Sikaso nin kɛnɛ ninnu kan kalan tɛ bilasirali tɛ foyi tɛ k'a ɲɛ da ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn hakili jigin an ka kuranɛ y'o de fɔ